أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ذي شأن عظيم سلطان قوي الأركان ما شاء الله كان اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما المسلمو أما فوني السلام عليكم أني أنكرمكو الحاج لمن ترددو كم يبارن شكم منا واتي بنا أكوديدو سلامي سان أي لمنا أمنا كم منكا ودي نسان لمنا وحل جمينا ودي جاكاي فين باي سلامي كنو أنكرمكو داسي أمة أكان سببه كم بابلو الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابة الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين أمي الله تعالى تندو كبركة ka wali nyuman don an seko da majirala o kofe an ban kalfa o masabaina sabula ate kalfa cien o kofe am solli ka cide una fasamantika no Muhammadu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi am Allah ta'ala dili alakan nafana horoma jien anilahara am Allah ta'ala dili limanya ani sutrani garjiga nyuma alakan no ya anan badin islamu bela jelenye am Allah ta'ala dili anga hamina ko dugula ana bangina alaka sababu nyuma ndi amawla am Allah dili jamana fitna alaka duga herala anyere ni fitna alaka duga herala alaka kishidi faso dem bema Allahu kana shito jamfala alaka na shito namarala alaka labanko nyuma ndi ambela jelema alaka kanuto nyogona kan funu fo nyogonko kan kafu laban arjina kono alako kanya alakra horoma kama salatu baraka kama salli ala Muhammad wala alhamdulillahi rabbil alamin ikuma karam go ke anam balma ke afotugumi noy alhaj Umar Keita anga wala amina boli jaka kambi wati beni akibaru yado hukuma ni min wati sira insha Allah ni Allah ta'ala ma andese ambe anda dola ka doni fo ala wala o jaka ikuma anyaye wala ntemenena tugumi sambe yelema kabe ashura ma hukuma ni sanyelemana okore maoma kan nafulo ni osanyele mana bela jelembi ka jaka jate mine ka jaka bo ngam mugo ni eti kan nafulo soro sando asoro la kalo mina eto kalo don o bela jelen kanga kan nafulo jate nin kalo ina ka jaka bo mugo eti kan nafulo soro kalo don wajibi do ibi kan nafulo jaka bo nin kalo ina okuma me Allah ta'ala deli alaka garjiga nyuman kalfa anan badin islamu bela jelena ola nanyo jaka jate mine ka laje sharia la ambaye ka fo jaka alede nafulo mi ni be hake dottike ala hake mi ni sharia yo ke shartuye ka klako wajibiya nafulo tiginga ko boko di mogoma mami ni okaka mami ni nafulo nyere sira damajira dola okuma mu'inu talamiz alebe jaka fasiri di ama sharia ka famuyana nintukuyala nganiye muqaddimatul izziya laje alebe jaka ka famuya di sharia la kafo jaka ale jatemine de kabon nafulo dola nafulo mina krenkrenindo noe klantana o fene klananina on nafulo o jaka imbe mine kabon nafulo la nafulo min fene na krenkrenindo
n'o ye sanu warijɛ bakan nɛɛmalenw sɛnɛfɛnw damaw rikazo n'o ye jahiliw bɛ fɛn minnu don dugu jukɔrɔ ani marchandisiw jakokɛlaw bɛ fɛn minnu jako o kuma ko jaka bɛ jate minɛ ka bɔ nin fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu de la o kuma ni fɛn min tɛ ninnu ye sariya la jaka tɛ o la sanu warijɛ marchandisiw damaw bakan nɛɛmalenw sɛnɛfɛnw rikazo n'o ye jahiliw bɛ nafolomafɛn minnu don dugu jukɔrɔ o kuma ni Allahu Taala ye yiriwa kɛ an ye an bɛna nin bɛɛ lajɛlen ta kelen kelen o kuma ni o nafolomafɛn in sera damajira la damajira min n'a kɛrɛnkɛrɛnnen don n'o ye jaka nafolo hakɛ ye a bɛ bɔ fɛnɛ ka bɛn waati ma waati min n'a kɛrɛnkɛrɛnnen don n'o ye i ka nafolo sanyɛlɛma ye ni t'i ka nafolo sanyɛlɛma dɔn o kuma jaka kɛrɛnkɛrɛnnen don ka bɛn nin kalo in ma o kuma bɛɛ lajɛlen k'i ka jaka labɛn ni k'a di maa ma maa min ni o n'a ka kan o kuma nin ye jaka faamuya ye sariya ka yecogo la o la n'an y'o jaka in jate minɛ n'o ye zakatu ye zakatu yɛrɛ de kɔrɔ ye larabukan na fɛn min n'i y'a lamɔ k'a ji di a tila ka ɲa ka tila k'a diya a bɛ fɔ o de ma ko zakatu o kuma n'i y'i ka nafolo jaka bɔ a b'i komi i y'i ka nafolo sɔn n'i ye yiri turu k'a sɔn a ka tila ka den o den a ka tila ka tangantɔnw ni tiɲɛnifɛnw kana se a ma k'a kɔkɔ k'a mɔ fɔ ka taa diya o kuma jakabɔ bɛ nafolotigi fɛnɛ ka nafolo kɛ ten de i ka nafolo bɛ ɲa a bɛ garanti tiɲɛniw ni kasaramisɛnninw a b'i ka nafolo bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ a ma wa a bɛ tila ka kɛ sababu ye ka kunnandiya di i yɛrɛ ma tugun alikiyama jɔ kɛnɛ kan. An karamɔgɔ kuma na jaka ye arabukan de ye jaka ye arabukan de ye an y'a dɔn bamanankan de la jaka yɛrɛ ye arabukan de ye nka bamanankan o de a yɛlɛma a kɛra an bolo bamanankan ye o kuma an bɛ Allahu Taala deli faamuyali ko ɲuman Ala k'a nɔgɔya an ye o la n'an y'o jaka in jate minɛ yala kiri jumɛn bɛ a la Allahu Taala ka diinɛ in kɔnɔna na wajibi de don wa sunna de don wa mustahabu de don wa mubahu de don wa wajibi de wajibinin fin i k'a kɛ n'i m'a kɛ Ala b'i ɲanga taa nɔfɛ n'a kɛra sunna ye a kanunen don i k'a kɛ n'i y'a kɛ i b'a baraji sɔrɔ n'i y'a to yen makobɔnna kama k'a fɔ sunna dɔrɔn don i bɛ se ka tɔɔrɔ sɔrɔ a nɔfɛ nka n'a kɛra mustahabu ye o kuma a bɛ kɛ fɛn kanunen ye n'i y'a kɛ i bɛ baraji sɔrɔ n'i m'a kɛ baasi t'i kan mubahu o de ye fɛn min n'i y'a kɛ alhamdulillah n'i m'a kɛ alhamdulillah o kuma jaka kiri jumɛn bɛ a la sariya la yala Ala ka kuranɛ kumana kan wa Ala kɛra ka hadisaw nana kan wa o la Allahu Taala b'a fɔ an ɲɛna Kur'an kɔnɔ suratu tawba la aya 100 ani aya 7 Allahu Taala ko khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha ako Muhammad khuz minalike o kuma ni nin kumakan nana kuma o kuma o ye ɲamaruya de ye ni ɲamaruya bɔra sanfɛ ka jigin o ye wajibi de ye ni Allahu Taala ko khuz o kuma o kɛra farida de ye nka ni ɲamaruya bɔra duguma ka yɛlɛ o ye yɛrɛma jigin ani delili de ye a bɛ komi ni maa min ko rabbana atina i ye Ala wele k'a k'i sɔn o kuma i y'a ɲamaruya sɔnni na walima Allahumma ighfir Ala yafa an ma o kuma e ye ɲamaruya de di Allahu Taala ma k'a ka yafa mɛ o ye yɛrɛma jigin
ani delili de ye sabula ɲamaruya bɔra dugu ma ka yɛlɛ nka n'a bɔra sanfɛ ka jigin o ye wajibi de ye o kan ka kɛ o kuma Allahu taala ko Muhammad ma khuz Muhammad minɛli kɛ a ka minɛli kɛ mun de la min amwalihim ala jɔnw minnu k'u bɛ ala fɛ u bɛ ala kɛrɛfɛ o kuma a ka minɛli kɛ olu ka nafolow la nafolo sugu jumɛnw na sɔdaka a ka sarakati nafolo minɛ a la n'o ye jaka ye sɔdaka yan nɔ a ka laɲini ye jaka ye o kuma n'a y'o jaka nafolo in minɛ tutɔhiruhum o jaka nafolo in bɛ kɛ sababu ye k'u saniya ka bɔ u ka junubuw la u ye wale cɛjugu minnu kɛ u ye fili minnu kɛ ni nka o fili nafolow ɲaami u ka nafolow la ko i k'a dɔn jaka in bɛ o jurumu bɛɛ lajɛlen kafari ka bɔ u kan watuzakihim o jaka in bɛ tila ka kɛ sababu ye k'u ka nafolo saniya k'a lamɔ k'a jidi ka tila k'a diya ka tila k'a ɲa o kuma Allahu taala b'a fɔ suratul baqara fɛnɛ na aya 47 a ko wa aqimu sola ay seli jɔ wa atu zaka a ka jaka di o kuma seli jɔli ɲamaruya de do ka bɔ sanfɛ ka na dugu ma jaka fɛnɛ dili o ye ɲamaruya de ye ka bɔ sanfɛ ka na dugu ma o kuma o b'a yira an na seli jɔli ye wajibi ye cogo min jaka fɛnɛ dili ye wajibi ye o togoya la o kɔfɛ alakira sallallahu alayhi wa sallam ale b'a yira an n'a ka kumakan dɔ la a ko buniyal islam ala khams a ko silamɛya yɛrɛ jɔra jɔsen 5 de kan n'i ye kelen kari ka bɔ a la i k'a dɔn e yɛrɛkun fosi ka bɔ diinɛ in na a jɔsen fɔlɔ min ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan o de ye shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah nin de ka bon ka tɛmɛ silamɛya jɔsen bɛɛ kan n'o de y'i ka seereya ka fɔ masi tɛ yen fɔ n'a kɛra ala kelen ye muhammadu ye a ka ciden ye nin de ka bon ni silamɛya jɔsen bɛɛ ye a filanan o de ye iqami sola ka seli jɔ jɔsen fɔlɔ ka bon ka tɛmɛ seli kan nka seli min ye jɔsen filanan ye ale de ye cɛkolo ye sabula alakira ko sallallahu alayhi wa sallam as-salatu imadu din seli de ye diinɛ in cɛkolo ye man aqamaha ni maa min ye seli in di i komi ala y'a fɔ cogo min i komi a bɔra muhamadu nɛn kan cogo min faqad aqama din o kɔrɔ ye o tigilama a ye diinɛ baara bɛɛ jɔ a bɛ diinɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ a sɛbɛ la o de la n'i ye nin kumakan in jateminɛ tafsirul Qur'an bil hadith i b'a ye k'a fɔ hadisa bɛ kuranɛ fasiri kɛ yan alakira ko man aqamaha faqad aqama din Allahu taala ko inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar o kuma Allahu taala ko n'i ye seli kɛ i komi a jiginna cogo min jogo cɛjugu fɛn o fɛn bɛ i la jogo kɔnɛ fɛn o fɛn b'i la ko seli b'a bɛɛ lajɛlen ko ka bɔ i la nka shartu ye mun ye i k'a jɔ i komi alakira y'a fɔ cogo min sallallahu alayhi wa sallam nka ni e ye seli kɛ cogo la alakira ma seli kɛ cogo min o kuma i k'a dɔn kuranɛ aya in a tɛ se ka nafa ɲa e ye o de la i bɛ mɔgɔ caman ye u bɛ seli su ani tile foyi tɛ bɔ u ka langolonkɛw la est-ce que alakira y'a fɔ cogo min olu bɛ k'a kɛ ten wa an kɔni b'a dɔn kira ni kuranɛ tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ n'i y'a ye olu jogo tɛ ka ɲa o kɔrɔ u bɛ k'a kɛ cogo de la kira m'a di cogo min o de la don dɔ alakira ni sahabaw sigilen bɛ cɛ dɔ nana a bɛ k'a ka seli kɛ
ay seli kɛ a bɛ ka seli kɛ a bɛ ka kumere kurumɛnɛ kɛ n'a ye kumere kurumɛnɛ kɛ o tɛ kɛ ka ɲa n'a ye sujudu kɛ i b'a fɔ ko ngana ka joli sɔkin Alakira ko sahabaw ma a ko aw man cɛ in ye a ko n kalila Ala la ne nin fatura a ma fatu ne Muhamadu ka taa sira kan mɛ ka sɔrɔ cɛ in bɛ ka seli nka a bɛ ka seli min kɛ o tɛ Alakira ka seli ye o kuma seli togoya ka ca seliba ka ca nka min bɛ ka seli kɛ i komi Alakira bɛ k'a kɛ cogo min o ka dɔgɔ mɔgɔ caman bɛ wuli alikiyama jɔ don o b'a sɔrɔ e ma Alakira ka seli kɛ ni e dun m'o kɛ i k'a dɔn ɲiyɔrɔ t'i la alikiyama jɔ kɛnɛ kan dɛ o kuma silamɛya jɔsen min ka bon ni jɔsen bɛɛ ye o de la ilaha illallah muhammadun rasulullah nka silamɛya cɛkolo o ye seli ye sabula kuma dɔ la mɔgɔ dɔ bɛ la ilaha illallah muhammadun rasulullah fɔ nka i b'a sɔrɔ silamɛ tɛ ɔ silamɛ ka silamɛya bɛ dɔn cogo di o ye seli de ye o kuma n'i selila dɔrɔn i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye ɲininkali tɛ yen tugun a bɛ fɔ ko karisa ye silamɛ ye nka n'i ma seli hali ni e tilenna ka la ilaha illallah fɔ i ka si k'a fɔ a bɛ fɔ ko karisa ko silamɛ tɛ o kuma an bɛ Alahu taala deli o silamɛya jɔsen belebele n'o ye seli ye Ala k'a nɔgɔya an ye ni maa min fɛnɛ ma seli i k'a dɔn e ka silamɛya baara tɔ bɛɛ Alahu taala mako t'a la sabula Alakira ko hadisa in laban na waman dayya'aha fahuwa lima siwahu adya'u ni maa min ye seli kɛ yekɛbɛli fɛn ye k'a mako bɔ a la ka seli kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ko seli dɔrɔn tɛ dɛ silamɛya baara tɔ bɛɛ lajɛlen yekɛbɛli ka nɔgɔ o tigilama bolo kuma mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'i mako bɔ seli la o kɔrɔ ye e mako tɛ la ilaha illallah la i mako tɛ muhamadu rasulullah la i mako tɛ sun na i mako tɛ hiji la i mako tɛ jaka la o kuma seli ale de ye diinɛ in cɛkolo ye o kuma Alahu taala a ye silamɛya jɔsen sabanan kɛ zaka ka jaka di an karamɔgɔ o de kama an b'a ye naam kuma caman kɔnɔ a bɛ yen a bɛ seli fɔ ka jaka tugu a la naam n'i ye kuranɛ yɛrɛ lajɛ a b'a fɔ a ye seli ka jaka di o siɲɛ 82 de bɛ kuranɛ kɔnɔ a ye seli a ka jaka di n'a ye seli fɔ kuma o kuma a bɛ jaka tugu a la o kuma kuranɛ nana n'o ye siɲɛ 82 o tɛ kodeni ye o kuma o b'a yira k'a fɔ ko kodennin tɛ o de la Abubakari y'a kale ko ale bɛ mɔgɔ kɛlɛ maa o maa ni e ye seli ni jaka fara ka bɔ ɲɔgɔn na Ala kelen kɔfɛ k'u nɔrɔ ɲɔgɔn na Ala ye se di e ma e ka seli k'i tɛ jaka bɔ Abubakari ko e kɛlɛli dakara o kuma an bɛ Alahu taala deli Ala ka nin baaraba in Ala k'a kari di an ka setigiw ma k'a limaniya di an n'u ma o la Alakira ka kumakan in fana b'a yira k'a fɔ silamɛya a jɔsen belebele kelen ye jaka ye wa wajibi don setigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan o kuma nin kalo in kɔnɔna na nafolotigiw commerçants bakantigiw bɛɛ lajɛlen kan k'i ka jaka jate minɛ k'a bɔ nin kalo in kɔnɔna na o la an bɛ Alahu taala deli Ala ka a nɔgɔya an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ye o la n'an y'o jaka in dɔn k'a fɔ Alahu taala ka farida don silamɛya jɔsen dɔ la kelen don yala kodɔn jumɛn bɛ jaka la sabula ni Alahu taala ko a ye nin kɛ a tɛ ɲɛɲini kɛ o la tugun o kɛli kɛra wajibi ye nka kuma dɔ la Ala yɛrɛ b'a nafa fɔ aw ye kuma dɔ la Alakira ka kumakan bɛ a nafa fɔ aw ye a bɛ komi Alahu taala ko a ye seli an tɛ ɲininkali kɛ Ala mun na an ka seli Ala mun nafa jumɛn bɛ seli la n'an ka seli an t'o ɲininkali kɛ nka Ala ko k'an ka seli a tilara k'a fɔ an ye ko seli bɛ an jogojuguw ko ka bɔ an na Ala ko an ka jaka bɔ a tilara k'a fɔ ko jaka bɛ an ka nafolow jidi ka tila k'a kisi ka bɔ kasara ma ka tila ka an junubuw kafari o kuma n'an y'o jaka jate minɛ kodɔn dɔw bɛ a la i komi kodɔn 4 ɲɔgɔn
anga sharia gafa bo yirana tugo min no min hajul muslim ako kodon bele folo min be jakala o de jaka be adamadin sitigi ni saniya ka bo tikema geleya min ye juku la bele ye tikema geleya a juku fuite min ka juku ka tema ka ni ye juku laje tikema geleya be jate afe o de la anga gafa do ba yira ana kafo Nabilay Musa ay shitane nyininga ku yala mogo jumende kokadi ale shitane kateme beka ma jumende fina kokago shitane kateme beka shitane Musa jabi ako mogo min kokadne kateme beka o de limanya jon tekema gele kunde kokadale kateme beka faridate maminda abe sungalo sun nga ka drometi da manenka shitane ko kun kokadale kojugun urundi here o tehere okuma Musa ko jonde kokadi kateme beka ako mogo min koka gone kateme beka o de kafiri funiseri mogo me amako teseli kola amako teshun kola nga nae mogo dikune kuma ale de pereka here be sa be mogo deme asekula funiseri do Musa ko mona ako sabula limanya jon tekama gele ate fatu fo alaka limanya info shika bwa disukuna kafiri funiseri ate fatu fo alaka limanya kerunga na dusukuna sabula ala manguto do de ko jawadu ni Allah taala manguto sorola mamina okuma ite fatu fo aka limanya keru dusukuna kata arjina kono okuma jakabe ke sababu ye ka tegema geleya fo shika bo adama de nina ani dusukuna okuma ni yo jakain jatemine ni ya boka di fantan doma iba soro o fantan ino chekume tugo mi dobe fara auka kanuka dobe fara auka jaka ere baye anye femindin ma fusara koi okuma ni ya disan wore tugo mugo wore ma ino ka kanube kete no alaba ire baye a jaga dilin kafsa ini adama dumbe do nyogona kan nyesigi diare beni abe nyogon deme wallahi no bora akuruna akobe chiena odla ko do jatemena na ko ni ya sitigi akungo wilila mugo maye keneka ayda kunde do konta ni sitigi kafiri na kungo willa abeki kono ko anyogon limanya jonti okuma ami Allah taala dil alaka karidi ani sitiguma okuma ko jaka be ka sababu yefene ka adama den kishi kabon natabayama odila natafine juku la bele doye alakara ko sallallahu alaihi wasallam atama yudhhibul hikma ni adama din nataraka ba ika kudon a bela jelembe tunu doni mimbila bela jelembe tunu esperance mimbila bela jelembe tunu ni nafulo ka ba ka fo natabai be hawjadi nga kofe de bi soro ka don tiena kera tieni okuma natabaya jaka be ikishika boma sabula kan nafulo jate ka di mugo mi makarsa ni minen yinga jaka ni warko binay no che ibe feremina donde watanda masisa o keme fula kunana ebsonga fo kibo ka keme fula boshi tukun ire baye dron ache ne watandin ma itongan tonimbulo okuma ben natabo dusukuna dondoni okuma nye jaka kodon belebele foloy kodon flana mimbe jakala o de jaka na bokuma sira abeke sababu ye ka fantan nyeji che mako tigu munun kam mako deselendo ka nyanabo abeke sababu ye ko luka mako nyanabo ninku kam mako dagire mamunu no lube toro ni dekun kononana ikomi banabato juru karlendo mamunu kana ni jaka dira oluma abeke sababu ye ko bo uka dekun kononana banabato munun bubula abeke sababu ye ko kenya ka bo banawla sabula nafulo ye sababu de ibse ki yire furakena nga kenya be Allah taala de bolo o kofe jaka be klake ke sababu ye ma kumanyalun
o kuma b'a to olu bɛ fɛn sɔrɔ maharumu ye maa jumɛnw ye maa kumanyalen mɔgɔ dɔ bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ kɔngɔ b'a faga a tɛ se k'a dayɛlɛ k'a fɔ karisa ne ma daga sigi bi o kuma ni jaka bɔ kuma sera setigi yɛrɛ b'a dɔn a tiɲɛ na fɛn tɛ karisa bolo o kuma a bɛ taa jaka di a ma o kuma jaka kodɔn filanan ye nin ye jaka kodɔn sabanan ko a bɛ dan sigi nafolotigiw ka nafolo mara la walisa nafolo bɛɛ lajɛlen kana lasago yɔrɔ kelen sabula setigi i b'a sɔrɔ ale bɛ nafolo sɔrɔ a ka dunta ye fitinin ye a tɔ bɛɛ lajɛlen maralen don san yɛrɛ kɔnɔ a bolo tɛ se a ma nka ni jɛgɛ wajibiyara a kan san o san a bɛ taa nafolo in dayɛlɛ k'a jate k'a lajɛ ka hakɛ dɔ bɔ a la k'a di fantanw ma o kuma n'o kɛra nafolo tɛ dan yɔrɔ kelen sabula setigi tɛ mɔgɔ si dɔn n'a setigi ɲɔgɔnw tɛ i b'a sɔrɔ kuma dɔw la ni setigi min yɛrɛ ni fantanw nɔrɔlen tɛ ɲɔgɔn na n'i y'a ɲininka ko gɛlɛya bɛ dugu kɔnɔ a tɛ d'a la setigi t'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ sabula gɛlɛya nana togo o togo n'ale ma sɔrɔ kɛ tile kɔnɔ miliyɔn 10 miliyɔn 20 ale tɛ se ka gɛlɛya dɔn o kuma a t'a dɔn fana ko kɔngɔ bɛ yen sabula ale ka dumuni tɔ bɛ bɔn kuma o kuma nka ni jaka bɔ kuma sera n'a donna nafolo la o kuma a bɛ jateminɛ kɛ a bɛ ɲininkali kɛ yala fantanw bɛ yɔrɔ jumɛn o kuma n'o kɛra mɔgɔw bɛ yirali k'a la a bɛ kɛ sababu ye a bɛ fantanw dɔn ale ka nafolo marali fɛnɛ dan bɛ sigi o la sabula san o san a tɛgɛ bɛ don nafolo la ni k'a jate ka dɔ ta k'o di dɛsɛbaatɔ dɔ ma walima fantan dɔ ma jaka kodɔn belebele 4nan o de ye ni jaka bɔ kuma sera i b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen n'o ye jama ye société bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ a kɔnɔna na manton yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya a n'a ka kunnadiya bɛ sigi min kan sabula ni jaka bɔ kuma sera kuma dɔ la mɔgɔ dɔ b'a fɔ ko jaka ma di ale ma nka i b'a sɔrɔ a jaka dira a ma i b'a sɔrɔ sisan ni setigi dɔ y'a ka jaka bɔ ale nana a ko Alhaji Umar Keyita n ye n ka jaka jate a bɛnna 10,000,000 ma o kuma 10,000,000 in a minɛ a ye 10,000,000 di Alhaji Umar Keyita ma o y'a sɔrɔ duko bɛ a la a taara du san 2,000,000 dugukolo feerela ye nafa sɔrɔ wa a ma nafa sɔrɔ ni du sanna wajibi don du bɛ jɔ du jɔli bɛ daminɛ siman feerelaw birikibɔlaw maçon olu ye marché sɔrɔ wa u ma marché sɔrɔ ni so jɔra ka ban so kan ka meublé menuisier olu ye marché sɔrɔ wa u ma sɔrɔ ni so meublé la kɔɲɔmuso ko kan ka ɲɛnabɔ muso n'a den fa olu ye hɛrɛ sɔrɔ wa u ma sɔrɔ kɔɲɔmuso ka minɛnw tasa feerelaw ni daga feerelaw marché sɔrɔ la wa a ma sɔrɔ fini feerelaw marché sɔrɔ la wa a ma sɔrɔ denmisɛnw ka kalanko kalansara min kun ma ɲɛnabɔ karamɔgɔw fɛnɛ bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ ni wari tɔ tora a bɛ tila ka karamɔgɔ dɔ wele tugun na n den kalanso o kuma bɛɛ ye hɛrɛ sɔrɔ wa bɛɛ ma hɛrɛ sɔrɔ o kuma n'i y'a ye k'a fɔ jaka bɛ bɔ k'a ban gɛlɛya tɛ ban jamana kɔnɔ o kɔrɔ ye jaka tɛ ka bɔ ka ɲa kɛlɛcogo kelen min bɛ fantanya la diɲɛ kɔnɔ jaka dɔrɔn de don o de la Umar bin Abdul Aziz ka waati la jaka dibaga kun bɛ ɲini ka kɛɲɛ jaka kan ka di jɔn ma o tigi bɛ ɲini dugu kɔnɔ ka kɛɲɛ Umar bin Abdul Aziz ka tila ka mɔgɔ bila ko ka welewele dakan kɛ ni mako bɛ mɔgɔ min na walima mɔgɔ min ni i ma se ka furu kɛ na silamɛw ka nafolo bon falen don i ka mako bɛ ɲɛnabɔ mɔgɔ kelen ma sɔrɔ min nana sabula jaka bɛ ka di cogo min ta wala ni jaka dire ma tan nɔ la ɲina san wɛrɛ e yɛrɛ bɛ jaka bɔ o kuma san wɛrɛ ni o 10,000,000 in dira mɔgɔ wɛrɛ ma tugun e farala jaka bɔla kɔ o fɛnɛ bɛ fara a kan san 20 bɛ sɔrɔ o la kuma o kuma jamana fantanya bɛ nɔgɔya o de la an bɛ Alahu Taala deli Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma o kuma kɛlɛcogo kelen min bɛ fantanya la o de ye nin ye ni ministère dɔ sigira silamɛw ka jaka nafolo tɔgɔ la a bɛ baara nɔgɔya jamana yɛrɛ douane fɛnɛ bolo sabula
commerçant bɛ se k'a dogo président na commerçant bɛ se k'a dogo douane na ka doni minan dɔw ye ka wari hakɛ dɔ sara ka sɔrɔ douane t'a kalama nka i k'a dɔn commerçant min ni limaniya b'a la a t'a dogo Allahu Taala la a t'a dogo karamɔgɔkɛ la a ka nafolo jate hakɛ la o tuma ni commerçant ka nafolo jate hakɛ dɔnna a kan ka min sira douane ye douane bɛna dɔrɔn fɛn ministère la min jɔlen don ni jagako ye nin commerçant ye a ka nafolo hakɛ o tuma a kan ka ni nafolo hakɛ sara o tuma a ka jaga hakɛ o bɛ bɔ ka taa kɛsu kɔnɔna na ni o jagaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan bagantigiw fana b'u ka jaga bɛɛ di a bɛɛ bɛ na o kɛsu in kɔnɔna na sɛnɛfɛntigiw fana jamana b'olu ka jaga minɛ o la mɔgɔ minnu bɛ bila ka jaga minɛ fɔlɔ olu bɛ kɛ employeurs le olu bɛ bɔ chômeurs la dɔw fana bɛ bila ka jaga di o kuma sisan jamana b'a jate minɛ jaga hakɛ min bɔra Sikaso o kuma Sikaso fantanw bɛ recenser u setigiw ye jaga min di u b'a lajɛ fantan minnu bɛ n'u bɛ se ka baara kɛ gouvernement bɛ nafolokun di olu ma ka bɔ jaga ministère kɛsu kɔnɔna na o kuma ni nafolokun dira olu ma gouvernement bɛ tila k'u dɛmɛ baara kɛcogo la mɔgɔ dɔw bɛ olu kɔrɔlen don u tɛ se ka baara kɛ olu fana bɛ recenser jaga bɛ di olu ma o kuma n'o kɛra ten i b'a sɔrɔ san wɛrɛ a dira minnu ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ jaga bɔ o kuma Bamako fana setigiw o bɛ recenser ka Bamako fantanw recenser o kuma setigiw ka jaga bɛ di fantanw ma o ministère bɛ tila ka baara kɛcogo yira o la k'u dɛmɛ baara la ka ye fana fantanw bɛ recenser ka setigiw recenser o kuma ni nin bɛɛ kɛra i b'a sɔrɔ faso bɛ lafiya sɔrɔ sabula douane bɛ sin k'a dɔn direct nin waritigi hakɛ de bɛ jamana kɔnɔ nin fantan hakɛ de bɛ jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ jaga ministère kɔnɔna na sabula commerçant bɛ siran k'a dogo karamɔgɔkɛ la ale ka yiriwali ye karamɔgɔkɛ ka duwawu sababu ye ala ka hakɛ fana de b'ale la o kuma n'o kɛra dɔrɔn i b'a sɔrɔ ministère min bɛ jaga tɔgɔ la a bɛ lafiyaba di faso ma o kuma o ministère i b'a sɔrɔ jamana fantan bɛɛ recensélen don a kɔnɔ ni fɛn kɛra min kun dɔrɔn o ta tɛ dogo sabula ni e kɛra fɛn silamɛw ka jaga nafolo la e bɛ sɔn k'a fɔ k'i b'o nafolo hakɛ dogo o ministère la o kuma a bɛ tila ka nɔgɔya wɛrɛ jumɛn don jamana kɔnɔ kasara tɛ ban sabula sariya ko ni dekun ye mɔgɔ sɔrɔ walima a ka nafolo tiɲɛna walima juru karila la ko k'a dɛmɛ silamɛw ka nafolo bon na n'o ye jaga ye o kuma ni ala y'a kɛ k'a fɔ mɔgɔ dɔ ka bitigi jenina o b'a sɔrɔ jaga ministère bɛ ka nafolo hakɛ dɔn ka ban a bɛ sin k'e ka nafolo hakɛ ta ka di e ma karisa e fana ka kan ni jaga ye o kuma sabula nin kasara donna e kun an b'a dɔn k'a fɔ i bɛ don min na bi i ka kan n'a ye hɛrɛ jumɛn bɛ ka tɛmɛ nin kan fantanya kɛlɛcogo ɲuman jumɛn bɛ ka tɛmɛ silamɛya ka nin hakilina in kan denkɛrɛfɛ kɛlɛli yɛrɛ ɲuman de ye nin ye maa si tɛ to denkɛrɛfɛ nin na mɔgɔ si tɛ to nin na sabula jamana bɛ fantan bɛɛ recenser bon donc normalement fɛnɛ jamana kan ka jamanaden fantan bɛɛ dɔn jamana kan ka setigi bɛɛ dɔn o kuma ni jamana bɛ dɛmɛ kɛ dɛmɛ kan ka kɛ cogo min o la a bɛ kɛ normal la o la mais ni jamana bɛna dɛmɛ kɛ e tɛ fantan dɔn ka bɔ faama na bɛɛ bɛ aran na kuma dɔ la i b'a sɔrɔ dɛmɛ bɛ kɛ setigiw dɔrɔn ye fantanw t'a sɔrɔ sabula ni aran jɔra i b'a sɔrɔ setigiw de bɛ kɛ aran premier na min kan ka dɛmɛ kɛ o bɛ setigi dɔ ye walima a bɛ setigi den a b'o wele ka na kɛrɛfɛ dɛmɛ laban bɛ kɛ surafɛn ye o kuma ni jamana ye fantan bɛɛ dɔn o kuma dɛmɛ kɛcogo bɛ nɔgɔya n'a ye setigi bɛɛ dɔn dɛmɛ kɛcogo bɛ nɔgɔya o kuma an bɛ Alahu Taala deli nin hakilina ɲuman ala k'a nɔgɔya an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ye i b'a sɔrɔ dɔ bɛ so kɔnɔ yɛrɛ a tɛ fɛ a ka fantanya ka dɔn nka nin bɛ kɛ sababu ye a bɛɛ lajɛlen bɛ dɔn wala sabula ni bɛɛ recenser a bɛ komi jamana bɛ don cogo min ka dukɔnɔmɔgɔw recenser ka fasoden jate dɔn n'i bɛ ka dukɔnɔmɔgɔw recenser ani dukɔnɔfɛnw i b'a dɔn se bɛ nin dukɔnɔmɔgɔw ye se tɛ nin dukɔnɔmɔgɔw ye o kuma o kan ka sɛbɛn ka bila ni dɛmɛ nana a ma se k'a ye taa aran jɔ lisi bɛɛ bɛ yen ka ban o kuma a bɛ nin ka famille wele dɔrɔn karisa e nin ka kan o kuma nin baara cogoya in de ka fisa i jija i ka baara kɛ walisa i kana kɛ mɔgɔ sɔntaw la san wɛrɛ walisa i yɛrɛ fana ka dɛmɛ ka na an ka fantan wɛrɛw dɛmɛ ni dusu b'o la
a bɛ kɛ fɛn yanni san wɛrɛ cɛ o o tuma an bɛ Alahu Taala de deli Ala ka dusukun ɲuman d'an bɛɛ ma. a bɛ hali dusu dɔ mɔgɔ la. a bɛ dusu dɔ mɔgɔ la. nin baara ninnu bɛ se ka nɔgɔya an bɛ tile min na n'o ye ordinateur tile ye. voilà a ka nɔgɔn kosɛbɛ. Ala ka ko nɔgɔya. voilà a bɛ dusu dɔ la sabula ni e yɛrɛ ye k'a fɔ ko jamana yɛrɛ de ye maanakun di e ma. I kelen tɛ. I setigi ɲɔgɔnw ka nafolo kun don olu ka nafolo jaka don o tuma i yɛrɛ k'i jija i ka fara u kan ni a ka ca la kɔni e n'i ka denbaya dusu bɛ don aw kɔnɔ sabula a yɛrɛ ja bɛ gɛlɛya jamana de ye maanakun diyan o tuma i tɛ siran tugun k'a fɔ k'u bɛ n'i ka wari minɛ o sabula jamana tɛ se ka maanakun d'e ma ka tila ka taa takili da e ɲɛ tugun o tɛ sɔn kɛ ma cogo si. e kelen tɛ a kɛra karisa ye ani karisa ye karisa ye e bɛ se ka to ko la cogo di. a ka gɛlɛn. i to ko la dɛ. kuma hali kɛra kubalaga ye i b'i jago ye. inshallah an bɛ Alahu Taala deli Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ka se nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ka wasa ni kɔrɔta d'an bɛɛ ma Ala kira hɔrɔma kama salli ala Muhammad. o tuma nin ye silamɛya ka ye fɛn belebele dɔ ye kodɔn min bɛ jaka la o tuma nin kodɔn 4 n'an ye baara kɛ ni nin ye i k'a dɔn an bɛ lafiya caman sɔrɔ diinɛ hukumu kɔnɔna na an bɛ lafiya sɔrɔ sigida yɛrɛ kɔnɔna na sabula silamɛya ka laɲini tɛ ko silamɛw dɔrɔn ka bɔ nɔgɔ la silamɛya ka laɲini de ye danfɛn bɛɛ ka se ka balo lafiya la o de la Alahu Taala ko Ala kira cira rahmatan lil alamin Ala kira cira hinɛ de kama danfɛn bɛɛ ye fo ka taa se baganw ma fo ka taa se kungo kɔnɔ sogow ma o de la sariya y'a daka ni jiko gɛlɛya nana kungo kɔnɔ o dun y'a sɔrɔ ji bɛ dugu kɔnɔ nka jiko gɛlɛya bɛ kungo kɔnɔ k'an ka sanji wele seli kɛ walisa kungo kɔnɔ sogow ka ji sɔrɔ o tuma ni silamɛya hakili tora kungo kɔnɔ sogow la o tuma sagaw ni baw minnu m'an senkɔrɔ kuma bɛ olu ma ni a hakili tora sagaw ni baw la kuma bɛ adamadenw ma minnu ma sɔn silamɛya ma kungo kɔnɔ sogow kɔnɔ olu kɛra cogo o cogo olu ye baganw ye nka an kɔni tɛna fɔ k'a fɔ ko olu fana ka fisa ni maa ye minnu tɛ silamɛw ye o tuma Alahu Taala a ye Ala kira ci hinɛ de kama ni ma fɛn bɛɛ la o tuma silamɛya fana nana hinɛ de kama ni ma fɛn bɛɛ la o de la a bɛ bɛn silamɛ bɛ jaka di mɔgɔ ma mɔgɔ min tɛ silamɛ ye n'a y'a sɔrɔ a tigi tɛ ka silamɛya kɛlɛ nka n'a tigi bɛ ka silamɛya kɛlɛ o tuma i tɛ jaga d'a ma sabula o kɔrɔ i ye wari d'a ma a k'i yɛrɛ kɛlɛ nka n'a ka tɔɔrɔ tɛ se silamɛya ma e dun b'a dɔn n'i ye jaga d'a ma hali n'a ka tɔɔrɔ ma se silamɛya ma i b'a sɔrɔ a bɛ se ka silamɛya nege don a la o tuma a bɛ ɲini silamɛw fɛ u ka jaga di o tigilamɔgɔ ma silamɛya bɛ a ka tɔɲɔni bɛ min o tuma silamɛya nana bɛn ani kelenya de kama mɔgɔ bɛ fɛn min na n'o tɔgɔ duman fɔra i y'a to duman fɔra dɛ o kɔni nka e bɛ ko min na n'o tɔgɔ jugu fɔ o tɛ fɛn kɛ e la a kɔni a ka gɛlɛn inshallah kɔni an bɛ Ala de deli Ala ka wasa ni kɔrɔta d'an bɛɛ ma diinɛ Ala ka kɔrɔta cogo ɲuman d'an ma a bɛ komi an ka waati fɛnɛ a koronna dɔɔni o tuma ni Alahu Taala sɔnna ka sigida wɛrɛ yira an na maa min ni Alahu Taala ye se kɛ a ye ale banna ka jaka di tigɛma gɛlɛya kama sariya ye mun fɔ o la walima ale yɛrɛ ko k'ale ma da jaka faridaya la ko wajibi tɛ karamɔgɔw b'a fɛ ka dɔɔni dɔɔni de ɲini an kun dɔrɔn Ala ye mun fɔ o tigilamaa fɛnɛ ka kiri la o kɔfɛ jaka nafolo yɛrɛ warijɛ la walima sanu na a kan ka daminɛ joli la ni Alahu Taala ye sigida wɛrɛ yira an na inshallah an bɛna don olu kɔnɔna na an bɛ Alahu Taala deli Ala k'an si jɔ ka sigida wɛrɛ kɔnɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. wa alaikum salam an balima silamɛw kɔmi y'a mɛn cogo min na nin ye jaga baabu daminɛlen ye an karamɔgɔba in fɛ n'o ye Elias Sumani Tarawele ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka mɛn tulo d'a ma nafolo a hɛrɛ ma Ala ka an bɛɛ sɔn a la n'ale y'an sɔn Ala ka hakɛ min b'a la Ala k'a to an ka se k'o dɔn a la k'o bɔ a la o sɔrɔ jaga in de fɛ an b'aw fo ka an karamɔgɔ wɛrɛ fo ka fɔ assalamu alaikum k'an bɛ kuma wɛrɛ ma. Oh